Ambe foli ni wale ɲumanw ta ka ɲɛsin aw ma ni sanga in na aw minnu sɔgɔliman na Shirifila Jabarani sanfɛ jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan aw bisimila aw ka jɛmukan kɛnɛ kan n'o ye an danbe jɛmukan ye bi an bɛ katikaw fɛ yen nɔ u ka kina k'i min ni a bɛ fɔ a ma ko katikura ani an balimakɛ min bɛ ɲɔgɔn fɛ yana an ka don kɔrɔfɔw kɔnɔ an b'a bisimila ale yɛrɛ ye jɔn ye a b'a tɔgɔ n'a jamu fɔ an ye an karamɔgɔ salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. E bisimila danbe kɛnɛ kan. Alhamdulillah diyara n ye an bɛ ala fo ka ala barika da kisi ni nɛɛma caman ɲini an kuntigi Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam an bangebagaw fo o tɛmɛlen kɔ an b'a aw yɛrɛ fo a ka nin baara ɲuman in na min na danbe an ka société masiri ye danbe de ye donc aw cɛsirilen don danbe baara la société in an ka mɔgɔkɔrɔbaw y'a dilan cogo min a ka ɲɛ an bolo yɔrɔ minnu tiɲɛna ka segin ka olu labɛn ne yɛrɛ tɔgɔ ye Muhamadu Darame bɛɛ lajɛlen min dɔn Buala n sigiyɔrɔ bɛnnen don Kati yan communicateur traditionnel ye ni ɲamakala ye n bɛ an ka ɲamakala structure fɛnɛ kɔnɔ n'o ye Repotradi vice-président ye Kati yan nɔ. Alhamdulillah wasalim Idrame an b'i fo k'i waleɲuman dɔn bi danbe kɛnɛ kɔnɔ an y'a kanu ka wuli ka s'i ma ka kɛ ni an bɛ kalo min kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma ko jɔ minɛ a tile 10 o ye donba ye nka donba in kɔnɔ fɔlɔ laada dɔ tun bɛ yen laada in kun ɲɛnamayalen don n'o ye kɔrɔfurali ye an bɛ fɛ k'a dɔn kɔrɔfurali yɛrɛ mun don sababu jumɛn de nana n'a ye ani a bɛ kɛ cogo di. Alhamdulillah rabbil alamin an bɛ segin ka foli kɛ an karamɔgɔw an masaw an kɔrɔw an ye baara in min filɛ n'an b'a la n'o ye an ka ɲamakala n'o y'an danbe taasira ye an y'a sɔrɔ olu minnu bolo an bɛ foli k'u ye siga t'a la minnu salen don ka dugawu k'u ye ala ka u dayɔrɔ nɛɛma amina minnu balolen don an bɛ dugawu ɲini k'u fɛ an yɛrɛ bɛ dugawu k'u ye ka tila ka yafa ɲini k'u fɛ parce que ji min maga ni fili tɛ ban jango ta an ye denmisɛnninw ye an bɛ daminɛ la n'an ye fili min kɛ olu ka fili tɛ an ma denmisɛnninya fili don donc an bɛ baara min kɔnɔ an sigira kun min kama kun sanuman don kun nafama don parce que hadamaden y'a masiri fɔlɔ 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 o de ye danbe ye o ye tiɲɛ hadamadenya masiri fɔlɔ o ye danbe de ye n'o ɲana hadamadenya fɛn bɛɛ bɛ ɲa donc danbe furu b'a kɔnɔ balimaya b'a kɔnɔ sigiɲɔgɔnya b'a kɔnɔ diinɛ nana sɔrɔ tabiya caman bɛ anw fɛ yan diinɛ m'olu bɔ a la parce que diinɛ nana k'olu dafa caman kun bɛ yen olu kun ka ɲi caman kun bɛ yen nɔ olu fana ni diinɛ kun tɛ taa ɲɔgɔn fɛ nka an ka mɔgɔkɔrɔbaw y'a bɛɛ bila sen kan pour que hadamadenya kana se ka tiɲɛ fan si fɛ parce que fɛn fɔlɔ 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 min bɛ yen n'o bɛ hadamaden ɲa walima n'a b'i tiɲɛ o de ye mara ye ni mara ɲana hadamaden mana mara ɲuman sɔrɔ i ye diɲɛ hɛrɛ bɛɛ sɔrɔ n'i donna ko ko la i b'o kɛ k'o ɲa donc mara o bɛ danbe kɔnɔ lamɔ fɛnɛ bɛ mara kɔnɔ parce que mara ni lamɔ ça fait deux u tɛ kelen ye mara bɛ se ka kɛ ni diyagoya ye i bɛ mɔgɔ mara a bɛ siri ɲɛ n'i bɛ yen min man di ye i den b'o la i muso b'o la dɔgɔnin b'o la n'i kɛra ɲɛmɔgɔ i ka maramɔgɔw b'o la u bɛ se ka siran n'an ye nin kɛ nin bɛ k'an na o ye mara ye mais yala formation morale psychologique o de ye lamɔ ye n'i ye mɔgɔ mara n'i m'a lamɔ a man ɲɛ parce que ni mɔgɔ tɛ bɛ siran ka fɛn dɔ kɛ a marabaga ɲɛna donc n'a tɛ yen a b'a bɛɛ kɛ o de ye mara bɛ yen mais lamɔ tɛ yen o fila de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye o fila de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye lamɔ de bɛ mara dafa donc n'i ye ka mɔgɔ mara
f'i ka to ka kuma fɛ ne bɛ ka nin i bɛ ka nin minnu kɛ kurun k'a labila garde fou min kɔnɔ taasira min kɔnɔ i b'a yira a la kuma kɔnɔ verbalement k'a fɔ nin taasiraw de ka ɲi i n'a fɔ n'i wulila sɔgɔma denw b'i bolo a ye t'aw ɲɛ ko a ye sali n'aw salila a ye foli kɛ n'aw ye foli kɛ aw bɛ sɔrɔ ka bɛn n'aw ka baara tɔ ye nin ye lamɔ ye o bɛ mara kɔnɔ i y'a faamuya bon o ye kuma passage dɔ entre guillemets m'o bila kɔnɔ ka da kan an ka mɔgɔkɔrɔba minnu tɛmɛna ko bɛɛ bɛ daminɛ n'o ye savants de kun don ouais savants de kun don u ye fɛn o fɛn sigi sen kan a bɛɛ lajɛlen kun ye hɛrɛ ka taa mɔgɔninfinya ma o daminɛna sinankunya an filɛ nin ye nin min kɔnɔ n'o ye kɔrɔfugali ye o donna o kɔnɔ mɔkɛ ni mɔden ni ɲɔgɔn cɛ o donna o kɔnɔ i ye muso furu yɔrɔ la yɔrɔ wɛrɛ a nana e faw y'a buranw ye e kɔrɔw y'a buranw ye e baw y'a buranw ye muso in nana dunan de don ɲanafin bɛ bɔ a la cogo di e dɔgɔninw olu de b'a ɲanajɛ olu bɛ kɛ nin ka mɔgɔ ye nimɔgɔniya kulon k'a fɛ fɔlɔ a kun b'an ka laada kɔnɔ muso fɛnɛ natɔ u b'a dɔgɔnin dɔ bila a sen fɛ a kana u b'a f'u ma ko kɔɲɔwulunin u bɛna lamɔ a bolo o fɛnɛ kuma bɛ kuma la an ka lamɔ kɔnɔ an ka mara kɔnɔ tɛ bɛn muso ka kuma dɔw fɔ a cɛ ye donc nimɔgɔnin bɛ se k'o fɔ i cɛ profiter ka o ci tigɛ cɛ ye kɛrɛfɛ k'a fɔ a ɲɛna a b'a faamu k'a sɔrɔ a ma kɛ ni kɛlɛ Kɛlɛ ye. ale tɛ jigin muso la muso yɛrɛ fɛnɛ b'ale bɔ ale fɛnɛ bɛ bɔ fili kɔnɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni kɛlɛ o ye ye tiɲɛ nin bɛɛ de bɛ an ka danbew kɔnɔ kɔrɔlen kɔrɔlen donc furu mana kɛ den ye fila de ye furu kɔnɔ furu so segin den bɛ yen nama den fana bɛ yen furu so segin den ye jumɛn ye an tɛ ala deli furu sa bɛ se ka na n'o ye saya bɛ se ka na n'o ye par exemple muso furu la a taara cɛlasigi la ala nana ni latigɛw ye a ye denw sɔrɔ furu sara a n'a ma ɲa ani denw seginna ka na faso la o ye furu so segin den de ye o ye tiɲɛ namaden furu ɲana muso b'a cɛla la a ye denw sɔrɔ denw bɛ bɔ u faso la u bɛ t'u ba bɔyɔrɔ lajɛ o ye den min nana e ma e den don mɛ a nana i mari balimamuso den o ye tiɲɛ ni den fila bɛ yen donc kɔrɔfurali tabiyaw o nana ninnu de kɔnɔ ni mɔgɔ faso kun gɛlɛya i bolo i bɛ taa bɛnna de i la bɛnna la ye an ka kɔrɔlen tabiyaw kɔnɔ hali ni mɔgɔ mɔkɛ kun tɛ yen i b'a fa i m'a sɔrɔ yen i bɛnkɛ i bɛ se ka mɔkɛya tulonkɛ k'a fɛ ka da balimaya hinɛ kan parce que balimamuso den ye sanu de ye o ye tiɲɛ balimamuso den o de ye den yɛrɛ alahu akbar o ye sanu de ye o kosɔn an ka mɔgɔkɔrɔbaw bɛnn'a kan balimamuso ka tɔpɔtɔ a den ka tɔpɔtɔ donc pour que ka se k'a laɲa ka a kɛcogo cɛ ɲa u ko ko balimamuso denw k'olu ye balimakɛ denw ka jɔnw ye n'i y'a lakasi i ka guloki min b'i kan na i ka gulokiw la ɲuman o bɛ taga d'a ma i balimamuso e den ma n'i balimamuso den na kasi i ka gulokiw la ɲuman de bɛ ta ka d'a ma min na k'i ka jɔn don k'i man k'a lakasi o ye tiɲɛ donc u y'a laada sigi ka na ye balimakɛ den ni balimamuso den parce que balimamuso bɛ taa sigi yɔrɔ wɛrɛ de o ye tiɲɛ u tinw ka don ɲɔgɔn na balimaya ka to a nɔ la olu ka se k'a dɔn k'a fɔ k'u ye ɲɔgɔn ta ye donc kɔrɔfurali hakilina nana o la sira an kan y'a don tɔn na ni san yɛlɛmara i n'a fɔ hali moriw b'a fɔ ko an bɛ taa ziyara la ka taa duwawu ɲini ka duwawu kɛ ka ɲɔgɔn sira tagama hali mɔgɔ balolen ziyara ye jumɛn ye mɔgɔ balolen i bɛ taa ziyara o i bɛ taa foli k'a la ka bonyamasegin k'a ye ka duwawu ɲini a fɛ ka duwawu kɛ ɲɔgɔn ye donc kɔrɔfurali hakilina nana tan ka n'a sigi an ka balimaya a ka diya sinjiya ka diya furu i ye tilegan fɛ balimaya santa ye alahu i ye furu kɛ mɔgɔ min fɛ aw kɛra balima ma ye donc cɛ ni muso dɔrɔn tɛ kabila fila aw kɛra ɲɔgɔn ta ye donc denw bɛ ɲɔgɔn sira tagama mais généralement balimamuso denw minnu bɛnna de la fɔlɔ laadaw la dɔw taatɔ bɛ lɔgɔ tigɛ lɔgɔ siri u bɛ taa n'a ye parce que n'i taara ka t'i matigi kɔrɔ furan i bɛ a ka so furan dun i bɛ fini nɔgɔw ko i bɛ tobili kɛ donc dɔw tun bɛ taa ni
lɔgɔsiri ka taa n'a ye tobili kɛ lɔgɔ jɔnya min fɔra ko o laada la tile dɔw bɛ taa ni furanna ye dɔw bɛ fifalan san dɔw bɛ safinɛw san ka taga n'a ye i yɛrɛ minnu ye i bɛ nisɔndiya k'a fɔ valeur dɔ de bɛ yen nɔ hadamaden yɛrɛ la f'an ka se k'o valeur de dɔn an ka mɔgɔkɔrɔbaw ye baara kɛ n'o valeur ninnu de ye olu sigi pour que hinɛ ka sabati kelenya ka sabati société soudelen ka to donc n'i ka jɔn nana i kɔrɔfura a nana san yɛlɛmara a nana k'i n'i lajɛ a bɔra bɛɛ n'a la dɔw bɛ bɔ dugu ni dugu ka na u bɛ dɔw bɛ na ka dɔgɔkun yɛrɛ kɛ dɔw bɛ na tile 3 kɛ minnu ka yɔrɔ ka surun u bɛ na tile u bɛ taa donc n'a nana i b'i ka fini nɔgɔw bɔ a b'i ka so furan a b'i denw ko i y'a faamu a bɛ kulonkɛ kɛ denmisɛnninw fɛ u bɛ ɲɔgɔn ɲɛnajɛ donc denw yɛrɛ fana b'a dɔn k'a fɔ nin ye an dɔ ye nin ye ne fa balimamuso ye ni a bɛ balimaya sinji yɛrɛ yira a bɛ balimaya sinji yira a bɛ balimaya kalasira ɲuman yira i m'a ye bamananw b'a fɔ ko mɔgɔ min ɲɛ fila cilen don n'a ɲɛ tɛ ko la k'o tɛ fiyentɔ ye bilala dibi de la miiri tɛ mɔgɔ min kɔnɔ k'o de ye fiyentɔ ye fini min filan kana a tisera de k'a kala k'a bɛn k'a kɛ fini a ka farikolo datugu k'a kala ni mun ye miseli ni gari hadamadenya bɛ kala ni mun ye miiri hadamadenya kala miseli ye miiri de o kosɔn an ka mɔgɔkɔrɔbaw miirila o caman na ka nin bɛɛ dilan balimamaw man ka ɲɔgɔn na kasi balimadenw man ka ɲɔgɔn na kasi o de kosɔn bɛɛ tun bɛ ɲɔgɔn sira tagama surtout nin wagati in n'i ka jɔn nana a b'i kɔrɔfuran n'a y'i kɔrɔfuran fini minnu b'i bolo i bɛ fini ɲuman d'a ma ni wari b'i bolo i b'a d'a ma fɛn o fɛn mana k'i bolo k'o bɛ se k'ale la nisɔndiya k'a la ɲagari k'a ka bonya yira a yɛrɛ la n'a taara seginna ka taa ba fana fɛ yen n bɔra n bɛnkɛ fɛ yen n taara kɔrɔfurali la ayiwa n bɛnkɛ ye nin diya nin diya balimamuso yɛrɛ bɛ nisɔndiya a bɛ nisɔndiya a b'a dɔn k'a fɔ a denw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ba bɔra yɔrɔ min na o fana du barika ma a bɛ jigiya fana jigiya sabati kosɔn den mana ɲɛ guwa a faso la o sira bɛ don a kɔrɔ den boli ka t'i bɛnna la ka i bɛnna la dɔw bɛ kɔrɔfurali la sɛw bɛ d'i ma baw bɛ d'i ma n'a ma d'i ma i bɛnkɛw fɔ i b'a minɛ ka taga n'a ye kɛlɛ t'a la an balimamuso den de an balimamuso den de donc a dabɔra ka sigi sen kan balimaya in dɛ o de ka sabati mɔgɔya ka sabati furu fɛnɛ tun bɛ bɔ kɔrɔfurali kɔnɔ i bɛnkɛ denmuso mana na i kɛ kɔrɔfura dɔw bɛ yen nɔ u b'a fɔ e ka to yan sa e na to tobili la an bolo e na to sofura n'an bolo i bɛ di i balimakɛ ma balima furu fɛnɛ bɔra a kɔnɔ ta donc mansaw bɛ donna la olu bɛ ci bila ka taa ayiwa karisa ko k'a b'a ka jɔ musonin fɛ a nana furali kɛ a furalikɛ bolo jara a matigikɛ ye a tobilikɛ bolo jara a ye a finimɔ bolo jara a ye donc matigikɛ ko k'ale yɛrɛ fɛnɛ tɛna taa yɔrɔ la bilen ala ye jɔn d'ale ma ka ban ayiwa o kɔni kɛra furu sababu ye ten o kɛra balima furu sababu o b'a yira an na baba k'a fɔ fɔlɔ cɛkɔrɔbaw maakɔrɔw u ma ko foyi kɛ gansan fɔlɔ mɔgɔkɔrɔbaw ma foyi kɛ gansan ma foyi kɛ gansan parce que hali fɔlɔ du kun mana bonya n'aw tɛ kun togodaw ni bugudaw initiative bɔr'o la dɔw t'a sigi fan dɔ fɛ dɔw t'a sigi fan dɔ fɛ mais aw bɛ to kafo kɔnɔ a bɛ fɔ ko aw ka tila mais aw kana fara a ye tila parce que aw koronna mais aw kana fara parce que a dɔ b'a la tuma dɔ la ni sigi mɛnna mɔgɔw mana koron souvent hadamadenw hakilinaw tɛ kelen ye donc n'aw janyana ɲɔgɔn na ɲɔgɔn faamuya baliya misɛnnin minnu bɛ yen olu caman bɛ olu bɛ buwa aw bɛ tɛ ka ɲɔgɔn a bɛ ɲɔgɔn sira tagama balimaya ni sinjiya la i y'a faamuya balima kɛlɛ a kun tɛ taa yɔrɔ si surtout balimamuso i b'a ye balima hali bi a kow bɛ yen nɔ o sabatilen don ni balimamuso bɛ se ka min da i kan mɔgɔ si tɛ yen dugukolo sanfɛ i bɛ sɔn a ma mɔgɔ min ye mais i balimamuso o bɛ fɛn bɛɛ f'i ma min ka d'a da ye i bolo nafolo min ka di ye i balimamuso b'a ta n'i ye fini
ɲuman sa i muso ye n'a ka di i balimamuso a bɛna minɛ t'a la o t'a la parce que balimamuso fɛnɛ jigi fɔlɔ-fɔlɔ u b'a fɔ an ka laadaw la muso jigi fɔlɔ-fɔlɔ o y'a balimakɛ hali n'i y'a ye i furu yɔrɔ bɛ ɲɛdonna dɔ k'i la balimakɛ jɔlen t'i bolo ko ni balimakɛ jɔlen b'i bolo i cɛ tɛ sɔn ka ɲɛdonna sugu dɔw kɛ o ye tiɲɛ ye baba o yɔrɔ faamuyara n'an kumana kunu kan an bɛna bi la bi n'i y'a jateminɛ kuran furani a dɔnnen tɛ kosɛbɛ wa a kɛbaga man ca n bɛ fɛ k'a dɔn ni ɲɔgɔnna ko ɲumanba a ka tunu tan jamana kɔnɔ ne ko sababu jumɛn de bɛ ka an ka fɔlɔ kow tunu mun y'a to bi mɔgɔ tɛ a yɛrɛ ye nin fɛn ninnu kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ fɔlɔmɔgɔw y'a ta nafa dɔ de kama walasa olu yɛrɛ ka kɛ a kɛbaga ye ka nafa dɔ sɔrɔ a la. Bon, effectivement dɔnniya ninnu b'u nɔ la u ma tunu nka anw de jɔr'u la ka ɲugun u la sinon u bɛ yen a filanw minnu kunkolo kɔnɔ anw nan'a sɔrɔ a bɛ yen a ma dilan anw si ɲɛna mais an y'a a kɛra komi anw ka tabiya don an y'a ɲini k'a dɔn mais hali n'i ko bi k'i b'a bila en valeur minnu bɛ yen n'u taara nansarakalanw na an bɛ hakɛto ɲini kɛ olu ko caman de donna adamaden tɛ kɛ hɔrɔn ye fo fɛn duuru bɛ yen o b'a sabati mɔgɔ duuru de bɛ olu tɛ bɔ jɔnya la mɔgɔ duuru fɔlɔ ye mɔgɔ baarakɛbali ye mɔgɔ min tɛ baara kɛ baarakɛbali tɛ bɔ jɔnya la n'i y'a jateminɛ bi an b'o dingɛba dɔ kɔnɔ an tɛ baara kɛ baara foyi t'an fɛ yan a bɛ yen yɛrɛ mais an t'a de kɛ a filanan mɔgɔ bɛ yen ko i nata ka bon e tɛ bɔ jɔnya la o ye tiɲɛ mɔgɔ min bɛ ba a yɛrɛ sugu la ka ɲɛbɔ mɔgɔ wɛrɛ ta fɛ e tɛ bɔ jɔnya la mɔgɔ min fana t'a yɛrɛ fɛn fɛ fo walifɛn e tɛ bɔ jɔnya la Allahu Akbar i y'a faamuya mɔgɔ min fana bɛ yen n'a mago t'a a bɔyɔrɔ la c'est racine e tɛ bɔ jɔnya la parce que o ye yɛrɛ dɔn n'i t'i yɛrɛ dɔn n'i ye mɔgɔ min t'a yɛrɛ dɔn e tɛ bɔ jɔnya la o ye tiɲɛ donc maintenant mun y'an sɔrɔ anw banna an ka valeurs de la au profit des occidentaux alors que n'i taara nansaraw fɛ yen bi n cousin dɔ bɛ Congo Brazza ale ko n ma ko hali olu minnu olu fɛ yen i y'a faamuya Congo Brazza ko ni cɛ sara est-ce que b'a dɔn a balimamuso denw olu de b'a ɲɛ ta olu fɛ u bɛna a yɛrɛ denw labɔ du kɔnɔ ba t'u t'a ɲini balimamuso denw de bɛna a ka nafolo ta o ye olu ka laada ye ba ti sanga na donc anw fiyena de fili de y'an sɔrɔ nata fɛnɛ y'an sɔrɔ parce que an natalen don minnu na an tɛna k'olu ye an ti k'an yɛrɛ ye fɛn saba bɛ yen kumadɔnnaw ko ko ala bolo fɛn saba de bɛ dugukolo sanfɛ hinɛ sariya ani nafolo a ye sariya bila tubabuw fɛ yen hali i bɛ fiɲɛ min sama i b'a taxi sara tubabuw fɛ yen i y'a faamu i bɛ tagama dugukolo min sanfɛ ala ka dugukolo i b'a impôt sara i yɛrɛ siso i ka wɔsi i b'a impôt sara o ye sariya ye k'a ye nafolo bila arabuw fɛ yen ka hinɛ bila farafinna o hinɛ ninnu de an ka mɔgɔkɔrɔbaw ye baara kɛ n'o hinɛ ninnu de ye ka nimɔgɔniya bɔ a kɔnɔ ka kalimaya bɔ a kɔnɔ ka filankuruya kulon bɔ a kɔnɔ ani sinankunya sinankunya yɛrɛ fɔcogo fana teliyara anw ka ɲinini kɔnɔ sa an na kun an ka nin labɛn nin kɛ ka nin don an ni ɲɔgɔn cɛ sa an na kun sigi la i y'a faamuya fo an ka fɛn dɔ de dilan min mɔgɔninfinya ja pour que sigi ka ja i y'a faamu donc nin fɛn bɛɛ lajɛlen détention kun ye ɲamakalaw de ye ɲamakalaw de kun ye société dungare ye n b'i yafa ɲini kɛ parce que an balannen no ko dɔw la sisan nɔ an bɛ fɛn minnu t'a la an ka danbew don i y'a faamu tariku bɛ yen histoire bɛ yen an bɛnbakɛw ye baara minnu kɛ mais moi je pense que minnu bɛ ka fɔ n'olu bɛ ka bila en valeur on n'a pas besoin de ça pour le moment
fanga jogo in de la dilan fanga jogo in de la dilan n'an ko k'an bɛna kuma parce que généralement ne tɛ sɔn ka n da don tariku la i y'a mɛn o ko ka ca dɔɔni n y'a fa ɲini kɛ mais min bɛ yen nɔ n'o o kan ka valoriser kosɛbɛ o de ye an ka danbe ninnu an ni ɲɔgɔn cɛ furu kana tiɲɛ balimaya kana tiɲɛ sigiɲɔgɔnya kana tiɲɛ olu laada minnu sigira sen kan nin ko in dan ye nin ye nin ko in dan ye nin ye karisa e dan ye nin ye cɛ ni muso cɛ dan ye nin ye e ni masa cɛ dan ye nin ye furuɲɔgɔnmaw cɛ sigiɲɔgɔnmaw cɛ dan ye nin ye olu danw ne sigira k'o fara ɲɔgɔn n'a fɔra o ma ko danbe donc n'i y'o kɔ sago dɔrɔn i ye dan sago ni dan sago na dɔrɔn tiɲɛli kɛra hali tubabu b'a fɔ ko ta liberté s'arrête là comment celle des autres an ka ne hakili la an ka jogo ninnu de lajɛ kosɛbɛ k'olu de lakunu sinon tarikuw bɛ k'a fɔ an mɔkɛw ye nin kɛ u ye nin kɛ i y'a faamu nafa b'a la a kan ka dɔn mais est ce que a bɛ bi génération servir a foyi o kɔni a nafa ka dɔgɔ jogow mɔgɔkɔrɔbaw ye minnu sigi n bɛ hakɛ to ne delila k'a dɔ ɲininka n ko karisa n ko e man ka nin kɛ n y'a ye ko dɔ la n ko nin t'i danbe a ko non ko danbe ko ninnu ko danbe t'ale la ko ni mɔgɔ ye min kɛ don ko dɔw b'a fɔ ko danbe t'olu la tana t'u la oui ko ni mɔgɔ ye fɛn min kɛ k'o de ye danbe ye donc tana a bɛ yen yɛrɛ mais ko caman fana dilanna parce qu'il y avait une politique qui était là politiques tun bɛ yen hali an ka laadala ko kɔrɔ u tun bɛ kɔmɔ ko ni fɛn ninnu c'était des secrets a bɛɛ de tun ye hadamaden kana tiɲɛ k'i bila niveau dɔ kɔnɔ kulu dɔ kɔnɔ e kana tiɲɛ k'i bagabaga n'o ye i y'a faamu ka i hakili nɔgɔ don k'i hakili labaara i kana kɛ hadamaden tiɲɛlen o sɔrɔ i tun b'a ye société kɔnɔ pour que hali n'i tun ye mɔgɔ tiɲɛlen i b'a sɔrɔ a tɛ si sɔrɔ parce que e kelen tɛ se ka kɛ sababu ye ka bɛɛ lajɛlen k'a tiɲɛ f'an ka ninnu dɔn hali n'i y'a ye ɲɛmɔgɔ b'i sigi ou bien ka kariya ka ko dɔw kɛ parce que a ma lamɔ ni danbe ye lamɔli ye n'a lamɔra n'o ye hɔrɔn yɛrɛ fɔlɔ an ka histoire la ni ɲɛmɔgɔ tun bɛ sigi u tun bɛ turu digi u kun ka turu min bɛ kɛ muso wuli 4 a bɛɛ n'a kumakan kun don fɔlɔ bɛ digi ɲɛmɔgɔ ko n'e kɛra ɲɛmɔgɔ ye ni mara dir'i ma k'a kana bila i kun na k'a fɔ k'e ka wusa n'i ka maramɔgɔw ye filanan e yɛrɛ muso ani e denw ni e balimaw k'e kun n'olu fusa ni dugumɔgɔ tɔw ye sabanan dugu foroba nafolo k'e kun n'o kɛ dunduguma ye k'o k'i kelen ta ye k'i sago k'a la naaninan n'i kɛra ɲɛmɔgɔ ye k'i ka kɛ lamɛnnikɛla ye kana mɔgɔ woloma minnu ka surula i kun n'olu dɔrɔn lamɛn parce que en général nafolotigi ɲɛmɔgɔ faama mɔgɔ b'i kɛrɛfɛ min bɛ tiɲɛ f'i ɲɛna mɔgɔ tan o tan i t'a sɔrɔ o a ka dɔgɔn dɛ a t'a sɔrɔ o donc e tɛ bɔ fili la abada f'i ka gɛrɛ bɛɛ la i kana mɔgɔ si discriminer ka mɔgɔ si écarter i bɛ jɔ finikolontigi dɔ la i b'a sɔrɔ e ka dugu bileau b'a bolo i bɛ jɔ denmisɛnnin fitinin dɔ la i b'a sɔrɔ a ye ko dɔ mɛn o bɛ se ka kɛ sababu ye k'e bɔ i bɛ bari fɔlɔ n bɛ segin a kan i kana bila i kunna k'e ka wusa n'i ka maramɔgɔw ye a filanan e yɛrɛ balimaw e yɛrɛ denw ani muso k'i ko n'olu wusa ni dugumɔgɔ tɔw ye dugu foroba nafolo k'i kana k'i kelen ta ye k'i sago k'a la a naaninan k'i ka kɛ lamɛnnikɛla ye mɔgɔ bɛ yen k'u ye lamɛnni kɛ i y'o mɔgɔw lamɛn i don man di fili la tiɲɛ caman bɛ yen i bɛ bɔ kalama i janfa man di o b'a yira an na k'a fɔ bi mɔgɔw ka nin ko in bilali ko a bɛ na ni kɔlɔlɔ caman ye tiɲɛliba parce que bɛnbaliyaw bɛ yen furusaw bɛ yen fɔnkoɲɔgɔnyaw bɛ yen fɛn caman o b'a yira k'a fɔ ni laada ninnu ni a kun ɲɛnamayalen don a kun bɛ se ka caman dilan i m'a ye i yɛrɛ da sera yɔrɔ dɔ ma a tɛ thème kɔnɔ mais an b'a tɛmɛ a fɛ fɔlɔ n m'a fɔ ko balima furu bɔra kɔrɔfurali kɔnɔ e bɛnkɛ den
walima i tɛnɛmuso den furulen b'i ma hali n'aw kun kɛlɛla a tɛ sutura hali n'a sutura a bɛ e ka so de bila a bɛ taa a tɛnɛmuso ka so kɔnɔ a bɛ taa bɛnkɛ muso ka so kɔnɔ a tɛ taa yɔrɔ si o kuma tɛ taa yɔrɔ si o bɛ dilan du kɔnɔna la donc furu yɛrɛ surtout fo an ka furu de ɲɛɲini kosɛbɛ bi na ka furu de ɲɛɲini kosɛbɛ k'o dilan ni Ala sɔnna parce que nin bɛɛ bɛ hadamadenya yɛrɛ bajuba ye furu ni Ala sɔnna ma ka kɛ ni waati cogoya ye don n'a nataw la an na babu ta furu ko la ni Ala sɔnna ma ka walawalali kɛ o la kuma kuncɛ kuma jumɛn de b'i bolo ka da nin kɔrɔfɔ ninnu kan teliya la kuma kuncɛ kuma min bɛ ne bolo o de ye ka ladilikan ka lase an bɛɛ lajɛlen ma an bɛɛ b'a la Jalo an tɛ mɔgɔ si ka so nin kuma in na mais an bɛ bɛɛ bara parce que a bɛ bɛɛ bara ni min filɛ n'o ye kɔrɔfurali ye i y'a dɔn k'an ka siya bɛɛ a bɛ an ka siya bɛɛ fɛ yen tellement que valeur b'a la parce que balimaya ka di ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan hali ni balimamaw kɛlɛla denw bɛ se ka kɛ denw bɛ kɛlɛ ban den bɛ balimaya kɛlɛ ban donc nin bɛɛ kɔrɔfurali donna kɔnɔ n'a ye nin bɛɛ de kɔsɔn hali an ka kɔɲɔw don i b'a ye balimamuso denw olu bɛna ka na jɔnku siri u b'a jɔn dɔn kɛ wariw bɛ d'u ma finiw bɛ donc an k'a lajɛ an ka Mali ka di ni diɲɛ fan bɛɛ an ka nin danbe ninnu de ye Mali diya an k'a sigi o kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ɲɛmɔgɔw k'u jija vraiment u k'an ka culture bila en valeur kuma tunu a dɔnnibagabaw bɛ yen camanba an ka so olu ma hali n'an bɛ structure baw de créer région bɛɛ hali n'u b'a don école kalan na de 30 minutes k'a daminɛ second cycle la ka yɛlɛ hali n'u bɛ 30 minutes heure dɔ mana ban culture générale bɛ yen mɔgɔw ka ɲini communicateur traditionnel ka ɲini hali n'u ma kalan u ka taa ɲɛfɔ bamanankan na tan an ka kan na u ye denmisɛnninw ye u bɛ taa se jɔyɔrɔ sɔrɔ ma tuma min na o b'a sɔrɔ u labɛnnen don a kama o ye caman fɔ ni Ala sɔnna ma inchallah ka bɛɛ fo ka bɛɛ barikada kɛrɛnkɛrɛnnenya la si fila k'aw fo kosɛbɛ ni Ala sɔnna y'an ka ɲɛmɔgɔba fo n'o ye Sherifu Usumani Madani Hayidara ni Ala sɔnna kosɛbɛ a ye baara min kɛ diinɛ kɔnɔ an ka société kɔnɔ jamana kɔnɔ Ala k'a n'a sara amina o mana kɛ cogo o cogo i tɛ diya bɛɛ ye i mana ɲa cogo o cogo i tɛ diya bɛɛ bɛ se ka k'i fɛ siga t'a la nka bamananw ko mɔgɔ kelen de nimisalen don a ka baara la i b'o dɔn mɔgɔ min mana ɲɛ minnu tigɛ fiyentɔ la i ye fɛn kɛ ma foyi kɛ siga t'a la n'an donna min gasi la ni Ala sɔnna ma merci beaucoup Dramé Wasalim an b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn vraiment an bisimilali bi denbaya la ani nin walawalali ba in b'a dɔn mɔgɔ caman ye nafa sɔrɔ nin na parce que dɔw bɛ u t'a kalama mais ni Ala sɔnna ma an bɛ don wɛrɛ ɲini an bɛna kuma fɛn wɛrɛ kan min bɛ jamanadenw nafa sabula jamana in den bi u mago b'o la fɛn caman bɛ yen u t'o dɔn mɔgɔw bɛ baga denmisɛnninw ma fɔlɔ ziiri tun bɛ bɔ fɛn caman tun bɛ kɛ mais sisan i b'a dɔn an ka maakɔrɔ tan yɛrɛ t'olu bolo ziirinda la surtout ka se ka lakali caman kɛ i Dramé an bɛ aw fo ka waleɲuman ni waati in na aw minnu kun sɔgɔlen b'an na Serifila Jabaranin sanfɛ danbe kɛnɛ kɔnɔna na ani an balimakɛ de tun bɛ ɲɔgɔn bolo n'o ye Mohamed Dramé ni bɛɛ lajɛlen ko a ma Kati yan ko Buwa Dramé mɔgɔ dogolen tɛ Kati ni Bamakɔ a ka wulikajɔw ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ wa Récotradi fana o maa ɲɛma dɔ de don o la an n'a kun bɛ ka kuma fɛn min kan o filɛ nin ye o de an bɛ kalo min kɔnɔna na n'o ye jɔ minɛ kalo ye baaraba min bɛ k'a kɔnɔ a tile 10 don n'o ye kɔrɔfilani a ye walawalali kɛ an ye o kan fɔlɔ a kun bɛ kɛ cogoya minnu na ani bi a bɛ cogoya minnu na ani fɔlɔmɔgɔw ye nafa minnu sɔrɔ ani bi mɔgɔw kɛmɛ k'a bila a bɛ se ka gɛlɛya minnu se a ye nin bɛɛ walawala jamukan in kɔnɔna na ni Ala sɔnna ma ka si di an n'a a bɛna jamukan wɛrɛw kɛ ka kuma fɛn wɛrɛw kan min bɛ an nafa o la ka foli ni waleɲuman dɔn ta ka ɲɛsin aw ma k'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu